Fladu adalenu comme ne bi Klikandre dire ni sunoko baliku no sunoko ne tika sega sunoko era de ko mun be sa ni ngoni fana mainza ni wati anyu kona bebe che ina nga sunoko che dante ke ba nga dunga tanda agate basite shina nkanga na wajulu de kan ngoma bunya dawo kan ni flow le ba fai be ko jija ka kekenenka wajulu ya ya awa Arabi Saudite mawde kanga ne nulu nana kanga wajulu le kulu nyakoro na amunu nana sisa na amunu nana ni do nana ni nana ni deme me war don do be ni war na nga pourcentage be obe soro ni ne kumana dora ka kule dora ko karamaga ko te problème madala ni flow be na suina soro parce que sorti dog me flow bulu ba soro sa e ka fa ni war ko da be na sa oge problème ni war ko da be na nyame kamela Asese aya sese doni asese karamo sese doni asese aya sese doni asese wese sese doni ngosila me jama ka tegere mine ngo awunyete kramo go wese nawa doni baga minye kura hane kala ninga kila ka mogo doni yaula mogo kelepe kramo go wese dedo walide untaba kramo go wese kodo yatima utaba kramogo wazen kodo ngo jigi talunji togobayo ngo silame ya doni tigi wajulu kala uchema minyogo nai tiena iye chauda yoroja chaubu bila kramogo wazen nofe nga chautike kramogo wenze karamogo wati korone kama nebi bila ni bila yorola karamogo isalamu alayka karamogo Vasite. Alhamdulillah. Kalandi. Sa kramogo. Kalandi anga tafe wa. Tafe. Wabad assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Korbashite malade. Bashita. Femi mauna tosoro kono uta tosoro. Amina ya Rabbi. Ya Rabbi ala ko kisi gere ni mashiba kuma. Kramogo. Barachi angata. Bi walanda. Kramogo. Anye manifu wele ku frananga. Kramogo. Bari aramadiya la afuranye mawele. Ali ni ma fendu me jije ka femba fuye mimbe uka jena tige nafa. Kramogo che. Ne karamogo wenze mawo wele menalu baru. Kramogo. Bari ala ko koni ya le ka doni kala. Kika ni dadiya ka ni mamunu to de ku la doni ala. Kramogo barachi angata. Aiwa bi walada sabaye. Kramogo namu. Walada sababe kuma buni aramade unjogo kan. Kramogo flesa angata. Kalande. Kramogo. Ibamba. Kramogo. Ibamba dondo ina ke karamogo yi. La go ke kramogo. Amba kramogo. Aiwa basite. Basite ala. Aiwa bi walada sa. Walezi alena butina. Ni kramogo te mo tel foi. Kalande ibu don wa. Kramogo ntodo. Aiwa chemunu bare shweni ye. Ya kloda yere. Chemunu bare wale muso kanu ye. Kramogo. Chemunu bare ninga koroda barakela ulanu nana Bamako ya. Kramogo barachi angata. Ni walande mba ulu de kofo. Nega kramogo fle. Aiwa kuka foye. Kono mo jogo ufale. Namu. Kono saraka utota. Kramogo. Ko meleke do be inshallah haraka meleke tukore ko huwa. Uwa trena. Kalandi. Kramogo. Fo kadi tega nanto. Kramogo kadi. Aiwa kalandi. No. Beni ala nakira cheme min vie. Kramogo. Kalandi no o meleke nyi soro. Kramogo. Ko nayi ti tigenye kele. Kramogo. Ibe jigi fo dugu kolo wolon vla kono nala. Wala kramogo. Slame dente seinde. Ala kan kisho ma. Kramogo. Ala kan kisho ma. Aiwa. Ko ka fuye. Namu. Ko ni mamunu jogo ye. Shweni ye.
Koni sarasin lahara. Ni te mo ko ten foye. Aywa kalande. An kramo karabinya inde. Kramo wala be kisoma. Bari ningo karabinya. Iye mo ma bolo fenta. Ibe to le sore no billahi kiti binu chede. Na mun kramo ko. Aywa wala na. Aflana emiye. An kramo ko afanga ta. Abe fo mako aleni. Wasundu. Kramo ko fle. Kalande ibo donwa. No kramo ko nto. Obe muso gana odeka. Kramo ko. Aywa muso mimbe. Namu. Ni esembe furuye. Nga furu mandiye. Kramo ko. Ko ki take kamelemba tigaye. Kramo ko wala wala fu ibeta Abidjan. Abrachi. Iba fu ibeta Tombouctou. Ni ma fu ibeta Tombouctou. Iba fu ibeta Gao. My. Ka soro batra de ndame appartement kono. Kramo ko. Ni saraki tote. Meleke musoro ben ko ka farde. O meleke misen to wari ko. Kramo. Abracha ngatanai. Kalande ikan nini mandinye. Ikan nini mandinye. Kramo ko. Aywa memi fiye kalande. Kramo ko namu. Ko mani fiye ko hakili to yere la. Ata kulu dele. Aywa muso mimbe. Ni ekeme ki banfuru masa. Fo ki take kamelemba tige. Chagara wal me ale. Ni Jean Borabi. Mayne. Poli bedo. Ni Poli Bora. Borama bedo. Ni Borama Bola. Fatim bedo. Allahu akbar ala ko bi nya. Atape. Allahu akbar. Atape. Cuma tapi. Kramo wala brachi. Kalandi angata ni ko we don. Kramo. Nyame kramo. Anama foko sede. Tu vas go plus pressé que la musique tu danseras mal. Ni kramo wote foi. Mais kramo snogo benare. John. Snogo benna. Kalandi bamba. Wati to wati kunguru niye. Nyame. Aywa ngate meni wala na wala na sabalansa. Kalandi bo donwa. O wala ndade to ko wa hondu alezi walini ne wala na belebele de ay wa mogo munu barada ne mogo ni client tara siga ko la ko be sani ke kaziula ni wala ndey mbulu de kan ani chamunu barada nu be telmanu mboli ni wali muso sigiru ko fo be to ka ferem na ko fo wali muso shinga dawlu ko la ni wala ndey mbulu de kan bari ni walandai ni ya eme ka fo bi aka haramo anyogona chama banga société la chamunu barade nu be galon tiga ko wal muso nyabole mo fe ka soro tu fe ala ko ni galonda mala aka haramo shinilla harabita ko ka bola ay wa chamunu barade ka telimanita aka haramo ka wal muso sigi ko fe ko fo ka shinda e kola ko babinya de Al-Islamou, ni ya me kuma au febi, me ka kuma ka obo fili de la. Ama chama mba de ben, ube galon tiga ka fere ke oro la. Do yere be yugu fere, ka galon tiga. Ya famia bala ko ni walmso be nyan fe ka soro ni walmso ti nyan fe. Ka soro ma obe ku demede. Ama do fana ben, wulu de be telimani ta. Kata walimso sigu ko fe ka toka feram na nu e kushe ula ko fo ka shinda e kola aywa bere do be al janama meleko bolo o bere ni sara ka soro walimso shime da e kola tilimani sanfe no bere nkera giti abi bala ka duruni mangame aka harami bala ka duruni mangame ni ya ne be ni fo aw yebi mari kalane billahi lezi la ilaha huwa ibijina kala ere donwa kama waza kalandi kama filari kama misno walaru kalandi nima fi kana sno wala kama kalandi minne jina kala yo kama kalandi kama nima fi kana sno kan do kudubala kama ne mi fa ya me kama ka nari ale hageto wala meta to kun fa ajana de kalande ngun sunara
kalanden ni fila ka haram bi haram ya fawa njota Allah me ba ga haketo haketo jama ga haketo ma foto ko manye ne ko kalanden kramo billahi lazi bi jina kala yere don wa kramo nto done ibi jina kala don jina kala de ma ye mami me wali muso taka sigi ko fe astaghfirullah ko fe ka shinda e kola o ma kramo o de jina kala yere wala barachi na komi wati be ka janya kalanden ere ba fe ka suna kramo amena babu nyongiri akuda babu ka nyongiri kramo amimi goro tengu nyini ngalibe min fe ko fo ko ngalibe jon fe na kabini ngele kramo nyini ngali nyuma jabili nyuma kramo ya fore amame ay wa nyini ngali jugu jabili jugu kramo ay wa ko nyini ngali be bembulu nyini ngali be ne bolo kramo ay wa famille lame ay wa kramo minu ni ci wara to la ka wal muso ladu ka so kono o ne ka nyini ngali folo ne ka nyini ngali flana kramo minu ma fo mawiye ko be se ko da la nu te se ko yana bo o jabi emu aywa no to flani uluga kisabi chokodi anjabi ko luga kisabi chokodi anjabi kalanden kramo ne fe ne mo wele wajuluko la kramo ngana kera nyengo dia ye kramo mo famna nga papier ta nga ta na nga sirai kramo ngata anga bi wala na nyongiri ya kontena masi jabi blengwe kramo ko te mo ko jabi bele kalande anga ta ne bi tabale anga ta kalande kramo ko jone be ko muso tabolo kramo ko jogo mai jago ada be ta kramo ko jogo le mai be boli e be ta ni duin ko ne hasida be nga nufaka kanto ni hasida fama ti avance e kramo ko be na kemi na wadulu siga ta ke mo ko koroma tigeli abe ka bere jogo fo mais abina ne digi soro na wallahi billahi isigile fu kan kam kumuna nyinga sunu ko blaka na ko wajulu te wajulu an toro la male male toro la mleli kala hasini msigile no namu tigere na mole zabe mole ko ngoton yawani ala de be besra na nganya jika na kengane billahi ala de be besra na nganya e dili flow varan nkana ala ko sara fona sura mane ka sobu de tien dili fona ya sura mane ka war ko de tien dili fona sura mane gersegere dum bokalata no sinjelo bole jele ala ko molo billahi ala ki yere mbalo dili de ay ne ka so wuci ala ko ka so wuci de ma maluwa ay nga war ko tien ala ko war ko tien mo e ma mbalo ya be na kunu wa makaya shiro e ma maluwa de mane la molawo e ma una maluwa ne wala limu fa be na sigi e ma be jogo fo ne mo jogo fo wajulu te ko jogo de ka kela ko botigiri furubali jena e mo fo ne o fo ka kuma jena kala de dile jena kala de to e kunga fo ko dili kamera ma basite mele ma ya fare e ma ya fa ne ra ma ya fa ku bali ku langolo dili ne ra ma ya fa de ni ma ya fa sunu bo ba ya fa o yu kungole mo be se to ko diga sunu ko blaka na ko wajulu e ni sigi ndana ka kana ndala lamnyeli kala wala tigere mole zame kalama ayo fo amaja ibita sura jena kala de suna jena kala do to ko fo jena kala de to ko fo e fe yawa dili nga jena kala de to ko fo sa mo langole hasiri billahi nega kunyama ya du kono ne take kunyama be lawa kani sigi kola ni abanu ne dili ni ekara mo bile tukunya ko fe ali ndala mina fi ali jine wala lawa kana ne te siga kana kam bashi te dili ne rete na kunyama fe bile kana ne te nga chinyana ma fe sara ela bile kani siga mo kaka jon go koko kuma de sigiri chemo ko makaka kuma kakuma no ne ma fo nga ko akina ta fo e ma fo ko keshan mun bule ku ga fo wa no fo ke la duka zigiri te mo ko kuma kala mfo lamne ne bo lamne ama fe na ko karamogo ne la ko ko karamogo muso be ebolo muso ti bolo ibi ni sikande la ko karamogo ame karamogo bawdo muso fula nani le bubolo am fana be muso bawdo nyongona be furula sunguru tige dili nyongona be fure ala kala tige de koy ala kala tige be ngala tige do we manifiera no ede we tere ko dili tere du billahi ima esa la min tega na tere de ko la min mission la koy la min te mission wala min me ne furu be nyene wallahi karamogo ni ga mara shi da ke ha wa ede bila tanega mara shi wajulu tambo dili be mi wa ibaye pampara ni bi chawara nyini yoro isa ko la mini kana le furu lero wala la mini me ne furu be nyene wallahi mun ko atege fo ka kunyena wallahi dili abe ko yene ka jina na antia ala ka shijane kene era ni selu mi ga bala ditala ere wallahi
bile parce que ni muso ele seli sa muso do be na be de ka so ngono abe dunge ka fili flan teme ka wa ala e mo sugu ka jugu ala ah bashi ibe so ka mo ina fke islamé jelle islamé ne nete islamé ne mu e be seli ta sani muso na tebe donner so ngono al me dona e bar ne be taminge so ngono e kara mo ko to ko chen wallahi John e fana muso to ko chen na muso to ko chen ne muke e muso to ko chen billahi e nyogona foi ta fa femble e nyogona foi te mi ma ni panga so ko tiki ma pa panga flaka ndi be fu wanyaje basi de dili furu wati de be muso la wi muso billahi furu wati de ko ba furu ko kuma mande mi tale aka haram na bidru digana bidru ntadi na bidru digana ni nya din selen ko fala kana shiwere ja wallahi dili ne ka ntadi ni ora mi jawn wole ni ora mi jawn wole wata kana sete furu imay ni bintore imay be ga dogato ni firila bo tigini ne amele de muso ni ma doki yere ki jigida chouta kan mo na bi fa mena mi ona ko mane gato so war ko tena bo fi dili ne mena mi bo fi na muso bagoro ni sera aji doma ni ma furu aka haramuni chawmi ke bab samara ki tirke ka ko ni bado mtekelen mene bolo lamini chekele ninga ko be lamini de bembulu bo fi nyana dili en lamini ne tara abade kamene fla sama nan memo awo en lamini ne tara abade nyeni abade mana kona dili alabe en koy alabe mani fin le bu koy aha o kuma mandi yew wata gana sikoro blale wata de billahi wata dile wata de aha ima en naga wajuli garla naga wajuli chenawa iye wata de ne fillaki wole de koy kana furu ala kana tuika furu billahi ala kana tuika sebeke no kona bebe furu la denanu ni duru bu bolo ebe lo ansele ano che manu ne be no war srali timiri billahi ali timiri ali ti fani baka ntemole flan varaina aka klaka na abele ne suram bita koni bita ama bonyo kona aka haram kumyo te ne ka war ko chi abino kumfani hasiri den no ngatin ai bo abina suram fa wallahi san geleya do be ne kan sisa marché te mi mana fere fana san ne ko dominena ne bo war fana do alaje fini bete teme fini dama dama nga al ni sani kadi mo ye kuma do la no e fini na man cha doro tina ni alama bo fanda da ma kuma do la wallahi amaine bo jamone fana ka gele aka gele mo ere ta do na ta fo mami ko ka fendi ma no na se ka dib ama ke to ko ake orda molo ke to ko ta molo ko na wallahi Chamu ketukote. Ko beto ko. Ai era kuni yo ye kuma kura de bi da ko ketukote. Ko ba ke te ni ketukote am fana ko fo. Ko ye. Ko ye ni fana su ni. Ebido. Kadomi. Enga iba ima fo gui ka ko be la ka to ya kadomi. Ka be ala ye de la ni fini yo folo. Don't aille là. Comment ni toi ça comment ni toi. Tiens moi mo ka boye me ne ka sigida la ni ni kan kana mo ka boye mo ne kan ya ma. Dosa. No ne ma appliquer to bi ka la ka to la. Wallahi ya fo. Ngai ba fo kan la ka to. Parce que ne kelende. Ko ba ke. Ne rek be ke kono kuma do la wallahi. Mukuma. Ere ki sigida e ka meri. Kana mo kana fo intelligent. Awo. Ko wajulu be. Awo. Kangata kwapta wajulu ke ko rawi dugu ni me Arab Saudi Arabi Saudi we ko o mo na ka wajulu video ta ko ka tano yi mais yere ki kale eni alate karam ko mi nga suro wajulu le do nga chene be yin ngaw suro e ko romina ko karam ko minum be nu bi donu musumanu ye sokono o kuma foro dore ma karam ko ma kuma ile ma wulo dora ay fam peke ma abado pa alek man jugo kan an kele ngale jugo fo ale bi dengata na fura ne be ngam masiba ko da ko bonya da ko be tanike mala wole itela tanto bay ite mana na ko da mune famia karamo ga wole li na bi je suwa an toro bi abe ga wele an ta bay an ta tanto karamo mune be ga wele muna basite baran flow surai mune kenana ay kurobe kuna skorobe ay bunyo masa sadini ay no sadir tu
n'a fɔra ne bɛ n ka ko ɲɛnɛma ta k'o sara aw la k'a bonya da ne e m'a fɔ ko filo bɛ sunɔgɔ la ne m'a fɔ ni filo nana e k'a fɔ a ye ko n bɛna wajuli la o. wajuli kun ye mun ye est ce que wajuli le kun don wajuli le kun don kɛ n ko arabi saoudien kun kan ka ne dɛmɛ ni wajuli in vidéo de a y'a tiɲɛ. karamɔgɔ i tɛna n ka tiɲɛ f'i ye wajulu fɔra kɔrɔmatigɛli ma fɔ dɛ. jɔn kɔrɔmatigɛ la. Et puis, mon ami, c'est la première fois que moi je vois un prêcheur fuir à la question. Ah non, là. On lui a posé une question, il a pris la fuite. Non, là c'est une C'est ma première fois de voir un prêcheur fuir marabout. Flonio de fuir banga kumala. C'est-à-dire. Aïe non, aïe français banga kumala. Mécanique kangar de deye. Et des français donc. Non mais. Il y a français donc était n'a donné Fatima Maïgaï. Ya famoi. Il veut qu'à faire. Ah aïe joanga de mais français banga kumala. Ni yewale kana bomananga ne ben jabi bomananga ne la. Oh sera e bolla muna. Ne ma voilà, il pose la question aïe moufo. Aïe moune fo. Aïe na ala che. Ne question ko ma ben poser karamɔgɔ quoi. Sike karamɔgɔ fɛnɛ kan ka mɔgɔ kɔrɔ fɔ. Ne ma kɔrɔ fɔ koyi. Ni y'aw jogo de fɔ. Ni ci t'i la quoi, ci b'an na Flo. Ah ci tɛ ne na. Ah ci tɛ ne na bi o tɛ wa? Ah bi ta ci tɛ ne na. a ye min fɔ ne ma est ce que e y'a mɛn. walahi karamɔgɔ ye kuma min fɔ ne ma a ka karama ma fɔ maa si ma. ko mɔgɔ dɔw bɛ yen k'olu bɛ telimani boli ko ka walimuso sigi u kɔfɛ o la ko n'u sera coucher ma k'u bɛ bali ka ɲɛfɛ fɛrɛ minɛ o bɛ ko walasa ko walimuso sin ka taa turu u kɔ la. e ni ala cɛ den mana mana k'a ye. ayi dɔ sa cɛ n'o karamɔgɔ ye wajulu min kɛ suro a ye kɔrɔmatigɛli kɛ mais e tɛ muso ta. Comment que tu muso ta e tɛ fɛrɛ minɛ coucher la e t'o kɛ o kuma telimani yɛrɛ client fanbɛɛ bɛɛ tɛ muso ye wa. ah mais karamɔgɔ ye jogo de fɔ karamɔgɔ bagalan de ma. n'i ye manamanakan mɛn cu kan tɛ manamanakan tɛ dɛ n tɛ ka cɛ de fɔ. e ni san prêche o tuma coucher ne de ye coucher dilan wa. ah mais e tɛ yɛlɛ ne bɛ yɛlɛ coucher kan e tɛ fɛrɛ minɛ. o tuma ni ne y'e ta e n'i ka tabali n'a sera coucher ma n tɛ fɛrɛ. ne ta ma fɔ musow de t'a fɔ la. ne tɛ manamanakan na dɛ ne ye tiɲɛ de fɔ tiɲɛ de. e cɛmɔgɔ. ayi non tiɲɛ de n'an m'an ka teriya k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. safɛ ne y'a faamu komi muguba bɛ ne na bi o de kama se i bɛ ka manamanakan i t'a fɔ e hakili la ko ne tɛ se k'i bugɔ de a bɛɛ ni ala cɛ. Kumakɛ ne y'a f'i ye i bɛ se ka bugɔli k'a kɛ. Kumakɛ ne y'a f'i ye hali ni ne bɛ se kɛlɛ la hali ni ne bɛ kɛlɛ dɔn bilahi ne tɛ kɛlɛ kɛ lakalakatɔ fɛ. safɛ cɛmɔgɔ ne de laloma yan. ne kɔni ko n tɛ kɛlɛ kɛ lakalakatɔ fɛ ne y'o de fɔ. ayi a kana k'i kɔnɔ ko muguba bɛ ne na k'i k'a se k'i bɛ ne. cɛmɔgɔ a ka suma. i bolo kuru. Kumakɛ ne y'a f'i ye. Kumakɛ ne ma kumakɛ manamana ko dabila. ko manamana ko dabila. a daminɛ kɛ a daminɛ. La Christiane. Kumakɛ na. Kumakɛ cɛ n'a sa cɛ mun de bɛ yen. ne ko k'aw yɛrɛ dɔn na ne ye min ye a b'a fɔ kɛ mɔgɔ kan. Kumakɛ est-ce que ale don. Christine don wa. ɲaamɔ e kɛ. ayi laji de don. Cristiano don wa Cristiano. ayi. wow Messi de don. tubabu ko wow quelle bonne délicious. Voilà c'est cɛ. tigɛra fɔsɔ ko bravo a fɔ ne ma ko bravo. a t'aw yɛrɛ dɔn. cɛkɔrɔba ninnu lajɛ lankolon. Christiane a kɛra cogo di. mun de bɛ yen. i den tɔgɔ dɔn. Christine mun de bɛ yen. an fɔlɔlɔ la. an ka fête de tun bɛ Noël. Noël ya. ko Youssou Christ ka bangeni ya. awɔ. Papa Noël. merci. Bonne Noël. Bonne Noël. Ouais, ko Papa Noël. Wala mɔgɔw de m'a faamu. Sinon nin bɛɛ de ye kelen. A b'a fɔ min ma ko matigi Yesu. O de Nabila Isa. O de don an ka tɔgɔw de tɛ kelen dɔrɔn. Donc a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ k'an tɛ kelen. Nin bɛɛ ye kelen. Mɔgɔw ka faamuya yɛrɛ sinon ne yɛrɛ bɛ sɔn ne bɛ to ka sɔn dɔ d'a la o. N y'a fɔ mɔgɔ ye n ko bɛɛ ye kelen n ko ne bɛ sɔn na dɛ. i t'o da. Ko da. Diɲɛ tɛ an jigi da yɔrɔ ye. Diɲɛ tɛ an lafiya yɔrɔ ye. Yesu bɛ delili kɛ tuma bɛɛ walisa an jigi kana ti ɲɛsini k'i ka ni jigi da i wolofaw kan olu na i janfa don dɔ la tuma min o na i da kaburu la olu na i janfa o tuma na diɲɛ tɛ an jigi da yɔrɔ ye diɲɛ tɛ an lafiya yɔrɔ ye Yesu bɛ delili kɛ tuma bɛɛ walisa an jigi kana ti ɲɛsini.
chrétien. Mais toi, ni dois faire une Ça fait l'idée de tout fleli. Merci Adjara. Comment on a fêté de Koumeno? Nana Sokoro de Karamoko. Christine Chogo. Ah, on m'a entendu. Mais non, t'as un café. Madame. Bonne fête. Merci beaucoup. Cristiano. You don't put him, baby. Baba, if you come, mommy, you go basara. Ika kenawa. Bash fete. Alhamdulillah. Wow, Cristiano. Tony mi era la qui. O kote ko fiengoro jide besuma. Ja Tony mi era la de. Dekela wolo bisiga mo. Ay utimo ke fuyi. Bashite. Comment on a fêté de Koumé? Fêté. Noël. Oh, bien chrétien on a fêté. Noël. Ah ok. Oh wow. Et voilà, il te boygo. Oui, tiens, oui, tiens. Ni sugo damandonta. Sugo? Sugo yere. Christian sugo. Ala kisara. Yo, la benga so sinduman. Momino dima. Mamnen barke. Christian ambe kele. Era? Ambe kele. Silame o, chrétien o, ni bekele ni bebe fala ni bebe bala. Ne ma fi donala ngonere tanti, ne tanti e chrétien ni. Mu bale wele ko Marie Jérusalem. Bekele. Bonne fête. Without fête. Bonne fête de Noël. Mais Ali kunga wela kunga a fête nya fin. Mokobi. Mokobi. Nesugi. Nesugi. Dimna deliver. Ko kan badunwa. Nanga seta. Deli. Ha? Aïe, ça fait, moi, on a moins fait bon, on a. Inshallah, voilà, ne de fille, ni nana kuma mina, ni ya e ngo barote, wa ida ntin tokola. No e ka baro ka ne ni do we. Ala sukuja. Awa. La. Wala sani chenga kuma muri. Wala ni. Karamo. So gwenda. Darawli. Muna na sokoro di karamo ma. We mu kodam ne to ana. Ay sa etabe o. Dili hasigati fuinya. Wallahi mo gafsan non. Afina indina karamo ko de ka be fuka ne labo doro ma tawte. Ni me wele nge illa be yan ne gana. Abi muna ebe ni soko bayndi karamo ma kuma ne be nan be so. Soko ba de ne be. Ngani nyogona soro de. Yame. Soko ba de ne be. Karamo ko ne soko de ni kui. Karamo ko tuin karamo ko. Amita folo. Merci. Non, datu folo. Zombo lo no sisa. Amita ma fete doge. Ata fete doge. Basite. Bonne fête. Merci. Debi selibe mo komni soko dun tebina soko do ma. Wallahi, bonne fête ha. Merci. Ne te dili de soko dun wi. Iga soko nyana ma dama re. Des années. Kramo. Wa kemba de soko na. Che Karamogo. Flo. Che Karamogo, salam alaikum. Salam alaikum Karamogo. Jambe da do départ do tlanga dala en club ile ni kuma kan fa. Oda. Dumana ngona mababu ya nunu we. Ala te mababu ya sino mababu billahi mababu. Ouais. Ate mena mo da so fena ma. Awo. Ngo bien Noël. C'est vrai. Bien Noël. Ouais. Voilà, islam on est chrétien. Bekele. Effectivement. Karamogo do mo fore. Abekele. Aha. Ama chrétien de pour islam ma.
Oh, ma dori ma fam. Christine ne asembo akuna koro. Kana so godina ma. No, aquele tour la flou va on ma fait no famu quoi. Clique tu souvent sukura balga jitu. Karamo sukura do. Amado fondena na ba. Ko an baro dibe dibe. Anta ya ko kana. Ka ko an donje. Ay mi ngana dilega su e macaroni ngola be mo oui temeli aten dum ay bite feti e ma foko bi ma ko feti on ma feti nanu ekele o bi fela ka ya fa do ya fa do an donje boto sa mo da su ko fana kramo su ko do nda mango du che ara si de besir bola su ko do ay Cenda su ko do ay ama su ko no de fa ngabe sa ka boloni la ne la oro mari la ouais bila be sa ka boloni la oro mari la ouais oh eche na kunguru ndo ya re kunguru ni kramo ndo mandi ta da bla okay na me musoro ye kramo donna mage kramo ya di fara maga ne to eche kramo ni fitini bo te flo ne mare aben ala de woro ne ra fa wala sugo ma tu non il va non ni le sugo c'est-à-dire atigi zera to bi to wera la ben ala che Challe sugo ne ko ma ga le sugo dun to komna ala kramo ali ga vidi ci wor ne ra bu fa wala le sugo ala la debanga event male dimeso la sugo ne yo kramo vidi ali ga vidi fara la sugo ne kenga ambe kele bebe sugo e ko ne le sugo de la sugo do e bisa don fana le sugo cha e sugo kadi ngara kramo dimeso ma fam dime le sugo do nge le